Balmao ani yankuma wara mambulo kala sawa bi o de ko kunu alamisa don Bamakɔ kɔnɔna na marche dɔ kɔni tun bolodalen bɛ ni o ye collectif trop c'est trop mɔgɔw ye ni olu tun ye ɲɔgɔn dalajɛ bourse du travail la ni k'u bɛna tagama dɔ kɛ min na u b'u ka ŋaniya yira k'a fɔ kɔni ko min ye révision constitutionnelle ye ko o ma bɛn olu ma wa ko olu fɛla tɛ ko o ka kɛ nka o kɔni o marche in kɔni o senfɛ polisiw kɔni bɔra u caman ni ka taa nin taamakɛla ninnu kɔni bali walasa u kana se k'u ka taama kɛ cogoya min na kunnafoni min bɔra ninnu yɛrɛ fɛ yen nin yɔrɔ in na yen o de ye kɔni k'a fɔ kɔni ko olu kɔni tun nakun tɛ kɛlɛ ye nka olu tun nakun ye de k'u ŋaniya dɔrɔn de yira ko ni a dun fɔra k'an bɛ démocratie kɔnɔ ko cogo di ko polisiw kɔni bɛ se ka na k'olu bɔgɔ ko kɔni ko ma bɛn olu ma cogo si la mɔgɔ minnu kɔni bɛ nin ko in ɲɛma olu y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu kɔni tɛ segin kɔ ko k'a d'a kan ko ni polisiw ye nin kɔni ta bali olu kɔni bɛna tila ka segin ka na k'a d'a kan samedi don ni o ye sibiri don ye kelen marche wɛrɛ bolodalen don min na u bɛna u ŋaniya yira kɛ tuguni ko zena kɔni k'olu tɛ taa bourse du travail la k'olu bɛ taa monument de l'indépendance de la o tɛmɛnen kɔ an b'a yira o la k'a fɔ fɛnɛ ko Gawo kɔnɔna na Gawokaw fɛnɛ bɔra arabadon ni ka a yira k'a fɔ kɔni ko olu tɛ u ka gouverneur fɛ tuguni olu y'a yira k'a fɔ nin ma kofɔlen ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ka nin bɔli in kun tɛ dɔwɛrɛ ko k'a d'a kan ko gouverneur kɔni ko olu ka jate la k'a tɛ k'a ka baara kɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Gawo kɔnɔna na k'a bɛ waatinin bɔ sisan i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na kɔni lakanabaliya kɔni o sinsinnen bɛ yen kosɛbɛ wa fɛnɛ k'a bɛ waatinin bɔ sisan min ye fɛnw sɔngɔ ye ko kɔni gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ o min ye o fɛn ninnu sɔngɔ gɛlɛya o de ye k'a fɔ kɔni ko Niger ni o y'an kɛrɛfɛ dugu dɔ ye ni Gawo minɛn caman bɛ bɔ yen yɔrɔ la yen kɔni dugu tun ye fɛn dɔw bila sen kan min na u kɔni bannen don fɛnw ka bɔ u ka dugu la ka na Gawo ko k'a d'a kan ko trafic caman bɛ na o senfɛ o de kɔni tun kɛlen don ka fɛnw da gɛlɛya Gawo nka gouverneur ka kuma la ko nin t'ale nɔ ye ko k'a d'a kan kɔni k'ale yɛrɛ ye ko caman bila sen kan walasa ko bɛ se ka ɲɛnabɔ hali ni ko nin ko ninnu tɛ ale ka kow kunkɔrɔ k'a d'a kan nin ye dugu fila ka ko de ye olu ka girin ale ma nka ko n'a ta o ta k'ale kɔni ye ko dɔ bila sen kan walasa ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na nka minnu kɔni bɔra ka tagama olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko gouverneur kɔni k'a ma olu a tɛ ka baara kɛ a ɲɛ ma k'olu kɔni bɛ min ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ko k'a bɔ yen ni ka kura sigi a nɔ la ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'an ma bi an ni ce aw ka kulomajɔ la